Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambade tebe shirfila la jabame awfu ka wali mando ka dila Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hine na ka kishina ka barka ala ko jidi ko chaya ne na uklingile na bela jelenka anga be wajulu kana kono mawla doniya ka fo ame ipodrom na ka be mekalot le bisaba ma samba flanin tan kononto sungolot le mugane wolon vlashu ankara muko kala seli sayyid sharif usman madana haidara ayo minke ka be laylatul qadri shuma awina wode soro anga be sigi dayna anga je ka shiriya nyogon fe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسلموا أن ناصر جامع فرا ميمي أمبولو سوينا ويكنا فرا أوكا bonya min fora suinana ani karama min fora suinana no laylatul qadri kana farauka tare ala nan yarodi amma ola Allahu akbar suina bonya ani suina karama dan fushitala ala ya fo qur'ana kono إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. ni surai nin jingina ala fe aka kira kanu Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam lailatul qadr bonyana ana karamana ni ala sona suina ambi 2019 ambi lailatul qadr dela suina melakaw ala ya fo qur'ana kono chugomna melekaw jinginendo yoro shite dugu kolo kabi melekaw kende ka yoro mimbure Allahu akbar melekaw bi fambe fe o melekaw bi fambe fe ubina muna ubina ya fanyini deke ka ala wele mɔgɔ minnu ye nin sunkalo in kɛ ala ka sira kan ani alakira ka sira kan kana dugawu kɛ o sunbagaw ye sunbaga ka ca mɔgɔ min suna a ma sun o bɛ yen mɔgɔ min suna a suna o bɛ yen mɔgɔ min fana ma sun a sunna o bɛ yen ni mɔgɔ saba ye ni mɔgɔ saba ye mɛlɛkɛ minnu bɛ jigin n'olu bɛ yan kaban parce que ala k'u bɛ yan hatta matla il fajr k'u bɛ yan de ala de ko ten ko fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma
mana tafsirikala dɔw y'a yira an karamɔgɔ dɔw ko ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma ko bi fajiri kɛnɛ tɛ ko fo ka taa se selinjini fajiri kɛnɛ cili ma mɛlɛkɛw kɛmɛ ka fan bɛɛ fa u bɛna ɲɛdaw filɛ ka baaraw lajɛ ka sɔrɔ k'u kan sama Ala ma Ala i ka jɔn y'u seko kɛ hinɛ u la e de ye yafa masa ye yafa u ma mana mɛlɛkɛ ninnu ka baara ye nin de ye baara wɛrɛ t'u la su in na bɛɛ ka taa se selinjini fajiri ma u bɛ dugawu kɛ nin sunbaga ninnu ye n ye sunbaga saba de fɔ n y'a fɔ i ye sunbaga fɔlɔ mɔgɔ min sunna a ma sun o sen t'a la o se foyi t'a la Ala kana ɲɛ o la mɔgɔ jumɛn sunna n'a ma sun sunkalo donna e ye suguri dun ka sun dun Ala kama yanni tile binni cɛ dɔ nana bɔ e ye sabaranintigi dɔ nana e fɛ yen ka na baro kɛ e fɛ rival dɔ bɛ yen commerçant dɔ bɛ yen e ye commerçant ye o bɛ jago kɛ a ka minɛnw ye kelen ye walima u tɛ kelen ye yɛrɛ o nana sabaranintigi nana i ka cɛ k'u y'a ka minɛnw minɛ dɔ ye na koyi ko ja a bi faso suɲɛ de a ka minɛn ti dédouané ko a minɛna bi e min y'i ka suguri dun Ala kama ka sun Ala kama e sina ka faro o kan ten bi y'a bila na de ye kira ko e ka sun banna pewu Aydara m'a fɔ dɛ Ala kira de y'a fɔ sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kira ko fɛn dama dɔ bɛ yen a bɛ jɔn ka sun tiɲɛ pewu nka a ti sara ni sun baraji banna ka ban sun ye mun ye mɔgɔ kɔrɔfɔ walimuso filɛli ni nege ye shahadatu zuri galonjugu seere hasidi bangebaa dangaden u y'a jate fo ka se 7 ma k'a fɔ fo ka se 7 ma ani maa min tɔgɔ ye galontigɛla sun b'a k'i tugu ka galon tigɛ k'i tugu ka fɛn fɔ i yɛrɛ y'a dɔn a ma kɛ fiyewu ani namima min b'i ɲuwari ka don mɔgɔ kan ka taa du ci ka du bila ɲɔgɔn na kira ko ninnu sen tɛ sun na u tilenna kɔngɔ de la ani maa min y'i kale galon ka seere jugu seere ka fɛn fɔ a dalilu foyi t'i bolo ninnu si sen tɛ sun na u bɛ danga de sun ma nɔgɔn dɛ o de la sun kiiti la Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko Ala ko sun bi kɛ ne de ye ni Ala de ta ye sun ye mɛlɛkɛw aw ka sen bɔ sun baraji sɛbɛnni na a y'a to ne Ala ma n b'a tigi sara a y'a janto nin kuma ninnu na kira ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo nin diinɛ in tɔ ka kɛ ne yɛrɛ b'a la ye ko e yɛrɛ b'a la a banna parce que i te bɛ dugu la o nɔrɔkɔlen don duloki jɛni b'i kan na nka i bɔtɔ Ala ko la hasidi kabini e te turulen dugu ma e yɛrɛ y'a dɔn Ala t'i fɛ e b'i fɛ dɔ ta ka tiɲɛ bi nin de b'an kan ko tiɲɛ tɛ se ka fɔ ni tiɲɛ ma fɔ an tɛ taa dɛ Allahumma fashhad qad ballaghtu Ala k'i ka jɔnkɛni seere ne y'a lase dɛ galonfi
maa min ye suguri dun ni fɛn ye i tɛ min sɔrɔ cogo dɔn ko ye sunnen don ninnu bɛɛ bi sun mais kira ko foyi t'u ye u ka sun na u ye kɔngɔ muɲu kɔ nin de ye mɔgɔ min sunna nka a ma sun mɔgɔ min sunna ka t'i sigi sigiyɔrɔ la bitigida dɔ la barokɛda dɔ la kɛnɛda dɔ la garagida dɔ la ka walimusow tɛmɛntɔ filɛ ka walimusow tɛmɛntɔ filɛ n y'o de fɔ mais ka walimusow tɛmɛntɔ ye n m'o fɔ mɔgɔ bi walimusow tɛmɛntɔ ye i se foyi t'o la i ka diinɛ ye e de ta ye e de ko i ye silamɛ o y'i kungo ye mais minnu k'u tɛ silamɛ olu mara t'e bolo o kumana ka t'i sigi kɛnɛ kan n bi fiɲɛ minɛ baasi t'o la ni muso miliyɔn 1 tɛmɛna i ɲɛ bɛ musow tɛmɛntɔ la baasi t'o la nka ka walimuso tɛmɛntɔ filɛ ni nege filɛla ye i ka sun banna i ka sun banna pewu bi charte ni nege filɛla ye ɲɛ b'a tɛmɛntɔ la ani ɲɛ filɛ ni nege ye o tɛ fɛn nasɔn kelen ye tumana ni silamɛ sigira i ka bulonda la i ka barokɛyɔrɔ la i janto i ɲɛ na a bi muso tɛmɛntɔ ye nka kana muso tɛmɛntɔ filɛ muso tɛmɛntɔ bɛ se k'a fo ka kuma a fɛ yɛrɛ a bɛ se k'a laminɛ k'a jaabi a ɲɛ b'a la nka a m'a ye o bɛ kɛ o bɛ kɛ masa Sulemani ka kɔɲɔ don masa Sulemani ka kɔɲɔ don fɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kɔnɔw n'u ka gurupu saw n'u ka gurupu jinɛ gurupu adamaden gurupu min ta ye dunun min ye min ta ye bala min ye min ta ye ɲɛnajɛ min ye bɛɛ y'i ta wuli ko an ka masakɛ ka kɔɲɔ bɛ yen bi bɛɛ tiɲɛ min bɛ ɲɔgɔn na ala ko masa Sulemani ma a Jibirila ma a ko n ka jɔn a ko e k'a lajɛ ta n'a hakili bɛɛ na kun ni damu sera yɔrɔ dɔ la dɔw bɛ ɲinɛ dɔw bɛ ɲinɛ Jibirila y'i cun masa Sulemani kan a ye salamu d'a ma a ko ala ko n ka n'i lajɛ a ko damu bonyana sa dɛ masa Sulemani girinna ka wuli k'i sigi a ko han Jibirila ko a ma a ko damu bonyana dɛ a ko damu bonyana a ko mun kɛra a ko bɛɛ bɛ ka k'a ta kɛ bala bɛ min bolo dama bɛ n bolo ko i ka kɔɲɔ bɛɛ e tulo t'a la wa a ko Jibirila ma a ko walahi i ye min fɔ ne tulo t'a kelen na n tulo bɛ ŋɔnifɔla dɔ de mankan na o bɛ kɛ k'a fɔ ko masa Sulemani ko diɲɛ ye fu ye ko walahi ni ne tulo bɛ fɛn na n tulo b'o de la hikima kuma de don masa Sulemani tulo cilen tɛ a tulo bɛ bala la a tulo bɛ ndama na o kɔrɔ ye o ma ne intéressé o diyan tɛ ne na min diyan bɛ na min ko n ma ko n bɛ bɔ yan ko sini bɛ yen sini bɛ yen a y'a janto sini na walahi ni ala ye sɛ comme anw garibuw tɛ dɔwɛrɛ dɔn sɛ kɔ o t'anw ka ko duman da ye wa ayiwa n'ala ye sɛ nɔgɔ i ye i sigilen sɛ duman kunna ko i bɛna dun ala fo a ka jigin i kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ ko ala ka jɔn dɔ bɛ yen o ka di ala ye ka tɛmɛ e kan walahi hali o ma taa kula sɔrɔ amin ala ko n'a ye ne barika da n b'aw jidi a silamɛw an k'an janto na don tɛ to tan a kun tɛ tan ala y'a kɛ tan a tɛ to tan a tɛ to tan dɛ masa Sulemani ma ɲinɛ damu in n'a bonya bɛɛ a ma ɲinɛ an ka kɛ ten
here ala tay ala ko wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis nala en so no yi ako ka je a pari ikabuli Allahu akbar. o yala ka nema de nala e moto dima ako ka je ka pari ki siga ka Sigatala. nala e mobili dima ako ka je iki siga ka nga o kana dawma de afo ala to e kelenye avion dia Sigatala. Zamzam. Allahu akbar. ala bi wele tande na ye here dokiye iba fo Voilà. aka don fana ku ya fo ala ni ce damate de na ye kɛmɛ dima mugadi dɛsɛ bato dɔn Siga. o de ye ala barika da ye Allahu akbar. n'a ye 1000 dima i jandu i yɛrɛ la sunguruba kana 1000 sɔrɔ a la n'o tɛ i ye ala dɔgɔya i m'a ka bonya sara Sigatala. Bani. Allahu akbar. a bɛ faamu wa ala barika dali de ye anw b'a fɔ alhamdulilayi alhamdulilayi o tɛ ala barika da ye dɛ o tɛ ala ka nɛɛma foli ye dɛ ala ka nɛɛma foli in shakartum o min fɔra shukuru o tɛ alhamdulilayi ye Allahu akbar. alhamdulilayi de don qawlan wa fi'lan k'a fɔ i da la ka tila k'a wale Allahu akbar. Sigatala. Idra. n'i ye batan sɔrɔ pour que k'a jira ala la ko a diyara n ye ɲi fo dɛsɛbaatɔw t'a bɔ a la kamana ganbaatɔw t'a bɔ a la i ka sinji tugu n'a ye ala bɛ dɔ fara a kan Allahu akbar. Wuli bali. mɛ ala ye wari d'e ma ka hɛrɛ k'e ye e ɲinɛna k'a fɔ mɔgɔw jɛlen bɛ hɛrɛ la e ka kusa olu ye k'a sɔrɔ u ka di ala ye ka tɛmɛ e kan u bɛ ala fɛ ka tɛmɛ e kan Sigatala. Bani. e taara wari di juge dɔ ma ko ka kiiri daja dɔ la nkalon kan Siga. i ma ala ka hɛrɛ barika da Ay. i y'ala janfa Allahu akbar. e taara wari dɔ di mori dɔ ma ko a ka nin dabali jugu in kɛ i sinamuso la Siga. i ma ala barika da Ay. Make. i ye ala kɛlɛ n'a ka hɛrɛ ye Allahu akbar. asilamɛw a y'a janto nin na k'o ti to tan Allahu akbar. a bi ban pewu Siga. a bi ban Allahu akbar. masa sulemani o yɔrɔ bɛɛ jibirila y'a faamu ko a ma ɲinɛ ala kɔ Ay. Amani. o de la n y'a f'i ye mɔgɔ bɛ fɛn dɔ filɛ ka sɔrɔ i ɲɛ t'a la Sigatala. Obeke. e ye commerçant i sunnen don e ye feerekɛla de ye walima musow ka feerekɛla musow bɛna kɛ k'i kunfa dara nin ye joli ye commerçant ka laada ye mɔgɔw kunbɛn ni nisɔndiya de ye mɛ n'i y'i dimi k'i sigi mɔgɔw bɛ jan i ka fɛn kɔ dɛ oui mais silamɛya ka nɔgɔn kojugu silamɛya ko i k'i ka technique kɛ k'i ka wari ɲini mɛ kana ala kota o dɔrɔn de ɲinina Sigatala. Zamzam. e sigi n b'i ka minɛnw kunna muso nana dara nin ye joli ye i b'a fɔ aja nin ka ɲi dɛ n'a sɔrɔla a ka ɲi kɔni nin ka ɲi dɛ i ma nin ye aja nin ka ɲi e la kojugu wa n'i ye nin sa ye denw ye selimafɛn ɲuman de ye nin i b'o kuma duman min fɔ muso ye sannikɛ muso ye sariya la o ti sun ka sira kan n'a sɔrɔla i kan bɛ jago de ma Sigatala. Bani. Allahu akbar. n'a sɔrɔla i kan bɛ jago de ma an karamɔgɔ dɔ bɛ yen commerçant de don ale bi deviniw de feere ani je ko je Allahu akbar. ko a bi je feere n t'a dɔn je ye min ye ko deviniw ni je ye sisan ale ye bitigi bila ko denmisɛnw de bɛ taa ko parce que sisan ko karamɔgɔ i ni musow de bɛ ɲami ɲɔgɔn na ko a ni sun tɛ se ka taa fiyewu mɛ ale ɲinɛna min kɔ a ni sun tɛ se ka taa e y'i denw bila ka taa o tuma na olu sen tɛ alijinɛ na Allahu akbar. Zamzam. a lajɛ ko a ni sun tɛ se ka taa a ni sun bɛ taa dɛ kɛcogo de b'a la e tɛna i ka bitigi datugu kɔni Ay. Ate datugu. sisan y'a san kuma de ye o dun ye sunkalo fana de ye wa sutan laban o de ye sannikɛlaw wuli kuma ye definisanw ni ko a ni je ye Siga. ale siranna ale ye bitigi bila k'a denw bila Allahu akbar. mɛ ale filila o Lila. ne ko a ni sun tɛ taa e denw dan bɛ yen kumana e bɛ alijinɛ ɲini ka ɲini i denw ka alijinɛ ko kɔ Ay. ayi ani sun bɛ taa ani sun bɛ taa ka yɛlɛw fɛ yɛrɛ tari u na sanni kɛ
ni kan bɛ sanni ma kuma b'i ye nin innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa ala ɲɛ bɛ ŋaniya ninnu de la e k'u beere i b'a kɛ dɔrɔn de taruw na sanni kɛ fɛ n'o don foyi t'o la kumana sunba dɔw bɛ yen hasidi ka sun ti minɛ sinamuso dabali kɛ jugu a sinamusow la ala mago t'o ka bato si la mori dabali jugukɛla ala mago t'a ka sun na faama so hali ka n'i yɛrɛ sɛgɛn e bilala ɲɛmayanin na i yɛrɛ ni ala cɛ i bɛ taa ye don min na hali so t'i fɛ e ye baara daminɛ hali e ma san fila fɔ du duuru b'e bolo bamakɔ yan o bɛɛ ye sara ye e b'i sun don ni mun ye faso joli e ka sun n'u y'i nɛgɛ nkalon don kira ko a ti minɛ haramu dɔrɔmɛ kelen bɛ kɔnɔbara o kɔnɔbara la i lafiya hali seli la ala ko la yaqbalillahu salata mur'in fi jawfihi haram wa ala ti dafɛn si ka seli arakan kelen minɛ haramu dɔrɔmɛ bɛ maa min kɔnɔ faamaw a y'a janto a yɛrɛ la u kana nɛgɛ i bɛ mini min sɔrɔ i ka kalo sara la n'i tora ala kɔfɛ a b'i bɔ a b'i ka denbaya bɔ fo ka t'i sa nka ni a cɛyɔrɔ b'i bolo na n ka dɔ cɛ ka kɛ n tɛ dangaden ye o de ye danga yɛrɛ ye i bɛ ka fantanw ni yɔrɔ de ta i bɛ ka fantanw ni yɔrɔ ta i n'i ka denbaya mana kɔnɔ faw la kira ko foyi tɛ haramu kɛra kɔnɔbara min kɔnɔ fura wɛrɛ t'a la ko ni jahanɛmɛ jenini tɛ ala k'an kisi dɔwɛrɛ t'anw ma ci seli kɔ dɛ ni min y'an lamɛn kira kumakan ni ala kumakan don i b'a nafa sɔrɔ diɲɛ na yan i b'a sɔrɔ lahara n'i m'an lamɛn lahara hujja t'i bolo dɛ wa tɔɲɔnikɛla si tɛ yen n'ala b'i ka du to yen a b'a ci a wulibali ye dɛrɛ maa o maa ye ala ka jɔnw tɔɲɔ bilahi ala b'i ka du ci diɲɛ na yan ka tila ka t'i laban jahanɛmɛ kɔnɔ ne bɛ nin fɔ ye don o don a fɔra masakɛ minnu kun ka jugu u ye nin da mɔgɔw kan u ye nin da mɔgɔw kan a y'u ka denbayaw lajɛ ala y'a bɛɛ halaki a fɔra mori jugu minnu bɛ yen k'u bɛ dabali jugu kɛ ka mɔgɔw ta tiɲɛ a y'a moriw ka duw lajɛ bamanan cɛnnikɛla minnu bɛ yen ko kɔrɔti b'u bolo u bɛ mɔgɔw faga a y'a kɔrɔtitigiw ka du lajɛ o tɛ lahara ko ye ala y'a bɛɛ ta tiɲɛ maa o maa kɛra ala ka jɔnw kɔnturu la ko i tɛ ala ka jɔnw ka hɛrɛ fɛ ala t'i fa ko ɲɛ a t'i ka du taa ɲɛfɛ a b'a halaki ala kɛra o de fɛ binniyatikum turzaqun ni adamaden ŋaniya ye dɛ i ka sɔrɔ bɛ bɔ ala yɔrɔ ne bɛ nin fɔ mɔgɔw ye u t'a faamu a y'an ŋaniya ɲɛ a ka to ala kɔ jinɛ ni adamaden bi dɛsɛ ala a y'an ŋaniya ɲɛ a ka kɛ walitaw fɛ a ka kɛ mɔgɔw ka hɛrɛ fɛ a ka ko to ala bolo kana siran tigi bɛ kabakolo la min bɛ kɛ su fɛ a ɲɛ b'a la min bɛ kɛ tile fɛ a ɲɛ b'a la a to ala ma i ŋaniya ɲɛ mɔgɔw bɛ kule la sunkalo ne ye nin bɛɛ fɔ ye yan sunkalo in ma faamu hali dɔɔni anw fɛ yan sunkalo in ma faamu dɛ parce que anw bɛɛ bolo salon a diyara ala ye n ye nin fɔ yan anw bɛɛ bolo sisan ko sunkalo bɛna ban ko ni sunkalo bɛna ban ko kira tun b'a ka cɛsiri jala ta k'a cɛsiri k'a somɔgɔw kun ko a ye wuli dɛ sunkalo tile 10 laban sera hɛrɛmugu bɛna taa dɛ ni hɛrɛmugu bɛna taa i bɛ mun kɛ sisan sanu tonnen don a fɔra ko ayiwa tile 10 laban sera ni tile 10 banna nin sanu tonba in a bɛɛ bɛ tunu mun b'aw bolo sisan
an ka cɛ ka kan kun tɛ yan wallahi mais mun de bɛ cɛ mun siga o kuma de bɛ yan siga t'a la kira tun b'a cɛsiri k'a somɔgɔw lakunu k'a ye wuli tile 10 laban sera a kɛra mɔgɔw kɔnɔ k'u ka si ka seli u bɛ ɲɔgɔn kunu café noir o bɛ min cogo min na o bi dɔn baw sigilen don n'i ye dɔɔnin kɛ i bɛna dɔ bisi ka k'i kun mais a tɛmɛn'i ka to a ka kan c'est-à-dire i seko banna a ye café noir min an ka Ala bato i ye nkalon tigɛ Ala b'i bato n'i se de ye nkalonfin nkalon don la mais café noir min kun ye mun ye n kana sunɔgɔ o tuma e bɛna mun kɛ sisan ka n jija ka mun kɛ i seko Ala mago b'o de la i tɛ se min na Ala mago t'o la o tuma an bɛ mun cɛ sisan karamɔgɔw de kan ka majilisu sigi tan kira ko an ka kuranɛ de minɛ don dɔ la kira b'a ka jama cɛla alayhi salatu wasalam a ko silamɛw ma ko aw dalen bɛ ni mun ka kiraya la wa k'a ma wallahi anw dalen don a la Ala y'i ci a ko aw dalen b'a la ko kuranɛ ye Ala kumakan ye wa o k'a ma wallahi anw dalen don a la kuranɛ ye Ala kumakan ye a ko tuma na ne bi yan ne ti yan a ye kuranɛ minɛ a kana tila aw la a t'aw bila sira si kan fo min bɛ yan ɲɛ ka ye ɲɛ mais anw b'a fɔ de ko ka tafsiri kɛnɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ tafsiri bɛ kɛ tafsiri ye mun ye kulu Allahu ahadu Ala ye masa kelen ye Allahu somadu kɔnɔbara tɛ Ala la lam yalidi Ala ma wolo walam yulada a yɛrɛ ma den wolo walam yakun lahu kufuwan ahadu wa Ala bɔ fɛn ɲɔgɔn tɛ de a kelen don ne tafsiri ye la n'i bɛ fɛ ka kalandenw kalan tafsiri la o kɛnɛ de bɛ sigi a dama i b'u kalan tafsiri la o ye san munmɛ bɛɛ ye mais an ka nin nkalon dumanba in o tafsiri man kan ka kɛ k'ala lahu k'o kɔrɔ ye Ala ko la bayanu de ka kan ka k'o la ani tibiyanu mɔgɔ minnu bɛna kuranɛ lamɛn a kana kɛ an ye kuranɛ kɔrɔ yɛrɛ dama dɔn a arabukan na n'i sera aya dɔw ma i kan ka jɔ ye de k'o walawala n'o bɛ cɛ kan ka kuma cɛ fɛ a muso mara cogo la n'o bɛ muso kan ka kuma muso fɛ a cɛ mara cogo la n'o bɛ denw kan ka kuma denmisɛnw fɛ dangadenya la n'o bɛ faamaw kan ka kuma faamaw fɛ u ka kɛ ladiri a ye fɔ nin de ma kuranɛ tafsiri sunkalo ta inshallah Ala kana an jeni o tuma na n'o kɛra an bɛ bɔ ni sunkalo damandingɛ an b'a bɛɛ k'an kun ne ko mɔgɔw ma sunkalo faamu o kɔrɔ ye di parce que a b'an bɛɛ kɔnɔ de ko nin de ye hɛrɛ yɛrɛ kalo ye mais ka sɔrɔ ni mɔgɔ min ko hɛrɛ kalo don a tigi ye tiɲɛ de fɔ n'a y'a kɔrɔ dɔn ni maa min ko muru ye hɛrɛ ye a tigi ye tiɲɛ fɔ kɛ a b'i ka sogo tigɛ a b'i jaba wɔrɔ nka n'a turula mɔgɔ la hɛrɛ tɛ dɛ a bɛ faamu bon mais mun ma faamu sunkalo ko la an fɛ yan n y'a fɔ n bɛ segin a kan sunkalo hɛrɛ tɛ ko an filɛ su in na min na ko an bɛ hɛrɛba de sɔrɔ bi ko hɛrɛba de don mais n bɛna a walawala hɛrɛba ti sɔrɔ bi n y'a fɔ a ye salon Ala k'an kisi n'a fɔra sisan Mali la ko jamana dɔ bɛ yen ko a bɛna bi Mali kan koyi ko a jamana ka sɔrɔdasiw bɛ ka kana k'u bɛna bi Mali kan an bɛ fɔlɔ ka mun kɛ
an b'an ka sɔrɔdasiw wele siga t'o la u ka khaylul baridi min bɛ yen n'o y'u ka jijukɔrɔ ko ɲɛɲininaw ye olu bɛ taa sɔrɔdasi ninnu lajɛ siga t'a la gundo la tiɲɛ mun b'u bolo siga u natɔ don ni mun ye a bɛna fɔ k'u armɛnɛ dɔ han Allahu akbar ko minɛn bɛɛ b'u bolo tiɲɛ n'an b'a labɛn an b'a labɛn y'o t'u labɛnnen don Allahu akbar n'o fɔra sɔrɔdasi ye kaban a m'a dɔn sa ko a kɛlɛɲɔgɔn bɛ cogo min na wa tiɲɛ o donna o tuma na i ye sɔrɔdasiw wele ko a ye na a ye don kuruba in kɔnɔ siga an mago bɛ kɛlɛminɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ kuru kɔnɔ Allahu akbar sɔrɔdasi bɛ kɛlɛminɛ dɔn tiɲɛ n bɛ kɛlɛ kɛ ni nin ye yɔrɔ jan fɛ a b'o dɔn nin ye an suru ɲɛna ɲɔgɔn na kɛlɛla ye a b'o dɔn nin y'an bɛ ɲɔgɔn janfa nin sira ka kɛla ye a b'a dɔn siga t'a la o tuma na sɔrɔdasi n'a ka fini jɔlen kɛlɛminɛ t'a bolo ani ne bɛɛ ka kan siga t'o la o ye wulibali i mana mɛn i bɛ siran sɔrɔdasi ɲɛ a armɛnɛ don siga t'o la n'o tɛ a n'a ka teni dama ne yɛrɛ ni ka teni an bɛɛ ka kan tiɲɛ siga t'a la o tuma na sisan an bɛna sɔrɔdasiw bɔ u ni civil tɛ kelen ye k'u ka don kuru kɔnɔ kɛlɛminɛ bɛɛ bɛ yen u ka t'u labɛn k'u armɛ tiɲɛ Allahu akbar tuma na ni sɔrɔdasi jugu bɛ ka na sɔrɔdasi donna kuru kɔnɔ a ɲɛ bɛ kɛlɛminɛ bɛɛ tonnen na a bɛ nisɔndiya wa a tɛ a bɛ nisɔndiya nisɔndiya o tuma na ko sisan sɔrɔdasi ka nisɔndiya bɛɛ ye nin de ye sa ko a ka hɛrɛ bɛɛ fila a bolo tiɲɛ Allahu akbar oui mais a ka hɛrɛ bɛɛ don mais a ka hɛrɛ bɛɛ tɛ fɔlɔ dɛ n'a sera ka nin ta ka taa faso kuma bɔ n'a ye o de ye hɛrɛ kuma ye tiɲɛ siga t'a la zamzam jugu de bɛ ka na bɛna minɛn dira sɔrɔdasiw ma o tuma na sɔrɔdasiw kɔni ɲɛ bɛ minɛn bɛɛ la u mago bɛ fɛn o fɛn na dɔw b'a la hali u t'o dɔn tiɲɛ Allahu akbar tuma na sɔrɔdasi bɛ kɔntan tiɲɛ mais o de ye an ka su in na kɔntani ye Voilà. a n'an ka nin kalo in kɔntani ye siga ko di ko an bɛna minɛn ta Allahu akbar sɔrɔdasi b'a lajɛ n'a k'an ka marifa min ta n'o k'an ka jugu ninnu kunbɛn a b'o ta a k'an ka bɔnbu minnu ta a b'o ta a k'an ka misili minnu ta a b'olu ta a k'an ka fɛn o fɛn ta ko a bɛ fɔ sɔrɔdasi labɛnna a b'o bɛɛ ta kuru kɔnɔ o de ye sunkalo kalo kelen ye Allahu akbar Aïdara o tuma na a bɛ fɔ a sɔrɔdasiw u ye hɛrɛ sɔrɔ parce que sɔrɔdasi bɛ lafiya de n'a ka minɛn dafara siga t'o la o ye tiɲɛ o tuma na an bɛɛ bɛ lafiya nin kalo in na ko ala bɛ yafa an ma tiɲɛ mais yafa ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ ka sɔrɔ sɔrɔdasi ye minɛn sɔrɔ an nisɔndiyara k'u arimɛna tiɲɛ mais a ma ban o ayi o arime kun ye mun ye ka jugu kunbɛn siga t'o la ka jugu kunbɛn n'u sera jugu la dun an bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ ko an ka ɲina siga t'a la o bɛ kɛ mais n'u ma se jugu la dun minɛnw tali ye mun ye foyi ma foyi ɲa an filɛ o de la nin ye zamzam a bɛ fɔ sunkalo de ma ko silamɛw ka nisɔndiya k'u bɛ kɛlɛminɛ ta voilà ne m'a fɔ dɛ ala de y'a fɔ siga t'a la tigi y'a fɔ ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun a fɔra tan zamzam i karamɔgɔ ye min fɔ o bila o ko tɛ o bila an ka ala ta ta tiɲɛ siga t'a la an ka ala ta ta ala ko di ko ne ye nin sunkalo in sunni kɛ aw silamɛw ma aw muminunw ma diyagoya ye Allahu akbar lezina amanu siga n y'a di muminunw de ma tiɲɛ hasidi ye mumini ye ayi o sen t'a la dabalijugukɛla ye sinamuso la o ye mumini ye ayi o sen t'a la commerçant ka dabali kɛ ko a commerçant ɲɔ mɔgɔ kana sanni k'o fɛ o ye mumini ye o sen t'a la siga faama k'i kɔngɔ fa n bɛ faso nafolo kɛ n kun o ye mumini ye o tɛ mumini ye siga mɔri dabalijugukɛla o don sen t'a la Allahu akbar ko in ma nɔgɔn dɛ ma nɔgɔn o tuma na sunkalo in na an bɛna minɛn k'an kun sɔrɔsiya daminɛna siga t'a la an bɛ minɛn cɛ ala ko n y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw kan k'a wajibiya aw kan ko kun foyi t'a la i karamɔgɔ ye min fɔ ne kan t'o ma sunkalo la dɛ sunkalotigi de kumakan ye nin tiɲɛ kɛnɛ kan ko kun si t'a la ni kalo sara ko tari an na siran ni ala ɲɛ ni ko a ka dan yɔrɔ min na a ka dan ye ko a kun y'o de ye Allahu akbar hadisa in ko tɛ o bila ye
Allahu akbar. I karamɔgɔ ye min fara kan o bɔ a la n ko suntigi kota ala de kota a tigi y'a fɔ ko a kun ye min ye ko n'a ye nin kalo kelen in sun ko a bɛ siran ni ala ɲɛ ni ko a ka dan yɔrɔ min na a bɛ dan ye ko e jɛn'i muso kɔ sunkalo tile fɛ e jɛnna to kɔ sunkalo tile fɛ e jɛnna ji kɔ sunkalo tile fɛ ko n'i kɛra ka kalo kelen kɛ ten ni kalo sara ni e fɛrɛla walimuso ma i sera k'i ta to ye ala kama ko i b'i walimuso to ni ala kama ala ko kun si tɛ sun na nin kɔ ko foyi ayiwa an karamɔgɔw ala tulo b'a la dɛ karamɔgɔw a ye sabali an garisɛgɛ bɛ ala de bolo surakaw ka wari in ti foyi ɲɛ n'i dara ala la i bɛ diɲɛ o kɔ i bɛ ala minɛ bilahi i bɛ balo i sago la ka tɛmɛ surakaw ka wari kan parce que fo an ka fɛn dɔ de faamu n'i ye fɛn minɛ maa bolo fo k'i sa i b'a ta fɔ sa karamɔgɔ a ye muruti an ka ala ta fɔ a ye muruti a ye diɲɛ jɔn kɔ an ka kuma ni ala ye kabakolotigi bilahi a b'an dɛmɛ diɲɛ bɛɛ ka ban ni ala sɔnna foyi ti tiɲɛ karamɔgɔw garisɛgɛ bɛ ala de bolo jɔnw filila fu dir'u ma fu dir'u ma fu dir'u ma a ye karamɔgɔ kelen ɲini ye diɲɛ kɔnɔ min ko ale kalanna arabukan na ka ala dɔn n'a ko nakun wɛrɛ bɛ silamɛya la ni jogo dilanli tɛ a y'a ɲini ala ko kuranɛ kɔnɔ ne aw kiraw ni nabi ɲumanw je ci mubashirina wa munzirina ma ci foyi kama a k'a fɔ ɲɛnikɛlaw ka courage sɔrɔ a k'a fɔ cɛnikɛlaw k'a dabila ko n ye kira ci nin de kama kira bɛɛ karamɔgɔw diɲɛ halakira aw ɲɛna a man dɔgɔ dɛ don o don a na fɔ docteur dɔ nana dɔ n'a ka docteuriya nana don o don docteur kura bɛ na don o don dɔ bɛ bɔ Magan k'a ye docteuriya sɔrɔ dɔw bɔ Egypte Misira ko docteuriya b'a bolo dɔ bɛ bɔ Libi dɔ bɛ bɔ Liban don o don docteuriya tigiw bɛ na mais jamana bɛ cogo di jogo bɛ cogo di an bɛ ka balo cogo di bi ala kira ko di ala ko di docteuriya tigiw a k'a dɔn hisabu b'a ɲɛ lahara min ka gɛlɛn dɛ ittaqullah garisɛgɛ tigi ye ala kelen de ye n'i bɛ hɛrɛ ɲini diɲɛ na yan ala don n'i b'a ɲini lahara ala don a ye siran ala ɲɛ a ye tiɲɛ fɔ jɔnw ye mɔgɔw filila sira bilala ala ma fasihati nin nkalon in de la mumini bɛɛ bɛ kɛlɛminɛ ta sa min bɛ bɔmu ta min bɛ misili ta min bɛ se ka min ta nin kalo in bonyana ala bolo ka bonya kira bolo parce que an bɛɛ bɛ armée nin de la armée ma kɔda an b'a armée ka mun kɛ ka kɛlɛ jumɛn kɛ ko kalo 11 bɛ yen ko a bɛ armement ta nin kalo in de la ka bila kalo 11 ye ni nin kalo in sara la ilaha illallah ni sunkalo nafila seli bɛn'i ka ci ma i b'a bila anw ka kare bɛɛ bi fa mobili tɛ se ka boli kare kɔnɔ moto tɛ se ka boli kare kɔnɔ a bɛɛ bi fa selilaw la goudron yɛrɛ bɛ tigɛ mais ni sunkalo sara dɔrɔn a si t'i ye bilen parce que a ɲɛ ma f'u ye o a ɲɛ ma fɔ o tumana kɛlɛminɛ min b'an bolo sa ni sunkalo sara dun o b'a sɔrɔ ala yafara e ma sɔɔni dɔrɔn a bɛ hakɛ to e terimuso kɔrɔ in sunkalo la a famana ɲɔgɔn ma o bɛ sin ka message ni ci ten ko n ka cɛ a bɛ di an famana i ma dɛ kɛlɛminɛ taara o kɛlɛminɛ taara i bɛ sin ka message jaabi ten aja ala ka yafa ni ma an ka nin jɔ yan sa ala b'a fɔ ko tigi
إيكودو بالله العلي العظيم من الفرد من الجبار من المهي من المميت من الناصر من الكافي من الذي يعين من الذي يفتح أإله مع الله يا فرد يا صمد يا وتر لا إله إلا الله واحد لا إله إلا الله angara mɔgɔ sungalo fili kɔrɔ siga t'a la famura wallahi a famura n y'a fɔ muso b'a sɛbɛ mais a bɛ se ka ɲɛ muso t'a sɛbɛ o cɛ yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛ o bɛ kɛ kɛlɛminɛ b'an bɛɛ bolo sa o famolo ni cɛ y'a sɛbɛ ja ale ka kɛlɛminɛ ale ma arime o fana b'i fɛn ci nin ma cɛ de b'a ci muso ma sisan muso b'a ye ala ne ka cɛ nin ci an bɔra nin na sa o o b'o jaabi o b'a fɔ n ka cɛ ala ka yafa an bɛɛ ma an bɔra nin na sa billahi al-ali al-azim cɛni sira o sira kan cɛni sira o sira kan faama sow minnu b'a tila-tilaw ni ɲɔgɔn cɛ o bile a cɛ affaire dɔ nana dɛ i ta ye 500 ye n ka a di jɔnni ma ka taa i b'a fɔ non ne jɛna a ye ne ta ta billahi a ye ne ta ta parce que e ye kɛlɛminɛ ta sunkalo la o tuma na n bɛ fɛ ka min fɔ sunkalo nana de ko an k'an labɛn ka kɛ ala fɛ ka sɔn ala ye ka bila kalo 11 ye mais an bɛ k'a fɔ dɔrɔn a ye sunkalo kɔni hɛrɛ bɛɛ taatɔ dɔ kɛ i ka kɛlɛminɛ ta joona saraka bɔ ala bato sira ala ɲɛ hinɛ yatimɛw la i bɛ se ka min kɛ o kɛ o de ye sunkalo nafa ye mais anw bolo n'a kalo sara dɔrɔn ko wa sunkalo taara koyi sunkalo taara kɛ e ka minɛnw t'i bolo wa n'i labɛnna kaban i sigi sa an k'a tɔ kɔnɔ mais i yɛrɛ jantu yɛrɛ la dɛ n'u kɔni ni jugu ye gosi ko e janna da la sunkalo y'i dan min tɛmɛna i ma fɛn sɔrɔ ok la'allakum tattaqun ala de ko ten ko walimuso i bi ban a la e bi ban wali cɛ la e bi ban wali nafolo la faama ti sɔn ka faso janfa kun ka haramu nafolo dun morikɛ bi dabalijugukɛ dabila sinamuso in b'a sinamuso dabalili dabila sinji tigɛlenw bi tugu a y'a janto nin na ko n t'a dɔn an da bɛna kɛ min ye sanji ko in na mais a k'a dɔn nin kalo in tɔ mɔgɔ minnu balimaw sinjiw ni nin kalo in sara ka sɔrɔ a ma yafa ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ kira ko k'aw sen d'a la sinamusow ni nin kalo in sara ka juguya to sinamuso dɔ kɔnɔ a sinamuso kɔnturu la kira ko e sen d'a la a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na nka nin kɛnɛ in kan an b'an ka faamaw fo an bɛ Ibrahim Boubacar fo ko sini ko ye Lailatul Yomul Qadri ye ko a ti baara ko a y'o bila ko maa si kana baara kɛ sini maa o maa y'anw ka diinɛ bonya an bɛ dugawu k'i ye fo ka diɲɛ wuli maa o maa ko i bɛ dankari anw ka diinɛ na an t'i fɛ fo ka se ala ma a ye baara ɲuman kɛ Mali histoire la ale de ye faama fɔlɔ ye min ye nin kɛ ko Lailatul Qadri bilala ko baara ti k'a la a ma dan o ma a ye Ashura bila ko Ashura baara ti k'a la ale de y'a kɛ aha kumana ni maa ye ɲuman kɛ a y'a barika da ne t'a ka to dun da ka ji min ti si a ka so nka ni maa ye ɲuman kɛ a y'a fo an ne b'i bolo kɔrɔ ta o la dɛ an ye du di karamɔgɔw ma Hayidara t'a la dɛ aha ah oui an bɛ waso ni nin de ye o faama k'a fɔ n ye nin kɛ karamɔgɔw ye n'u ka du tɛ dɛ terrain n'a bɛ n bolo u k'a fɔ sini Hayidara ti wajuli kɛ bilen fɔ lahara du tɛ dɛ terrain jala ala ni ce o tuma na su in na
a b'a jija a kana sunɔgɔ su in na bilen yanni suguri dungumaw cɛ su in na ala ko de tanazzalul malaika mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ duguma sisan u bɛ ka dugawu kɛ sunbaw ye n ye sun 3 de fɔ mɔgɔ min sunna n'a ma sun y'o fɔ ye mɔgɔ min ma sun k'a sunna mɔgɔ min bɛ sun ka kɔrɔ bana dɔ y'a minɛ a tɛ se ka sun sunkalo in bɛɛ a ma tile 1 sun mais sunkalo in bɛɛ sun baraji dafalen b'a bolo n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ye mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ hinɛ fantanw na a bɛ jaga bɔ a bɛ saraka bɔ mais waati gɛlɛya bɛ n'a sɔrɔ a bɛ min di fantanw ma o t'a bolo nka don o don ala b'a sɛbɛn ka min diya na k'a y'a kɛ aha kumana mɔgɔ minnu ma se ka sun bana kama u kana jɔrɔ dɛ u ni sunbaga ɲuman bɛɛ ka kan ala bolo u ka sun baraji dafalen don sunbaga sabanan ye mɔgɔ min sunna a ye ala gasiw tanga ala gasi tangani tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔw kɔ an bɛ se ka mun kɛ ala la foyi i bɛ min kɛ ala ka jɔn na dɛ o de bɛ ala funu mɔgɔ minnu sunna u dusukun sunna ka far'u kan ka kɛ walidenw fɛ ka k'u sinamusow fɛ ka k'u baarakɛɲɔgɔnw fɛ ka hali ka kɛ u jugu fɛ a bɛ fɔ olu de ma sunba sɛbɛsɛbɛw olu ka baraji dafalen don nin ye sun 3 in de bɛ yen o de la hakimu dɔ y'a fɔ a ka kuma na a ko kun insanan qabla an takuna mutadayyinan فلا معنى للدين بدون إنسانية والأمة عرفت الرسول صلى الله عليه وسلم بالخلق قبل أن تعرفه بالنبوة والله أن يشهد حكيم كودي أكو أمين ويبي فك كإسلامي كوي كاكي مغيرة فلو كاكون سلامي يعني كوي يعني كادو دينة ندى كوي كي جيجي يرى كاكي مغيرة فلو يعني دينة من نيجي كوي كادو كروتة دينة شيلا ni mɔgɔya tiɲɛna ye mɔgɔya tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ kɔrɔ tɛ o diinɛ na e ye silamɛ hasidi kɔrɔ tɛ ka silamɛya la e ye silamɛ e tɛ hinɛ kɔrɔ t'i ka silamɛya la e ka bɔ ko tuma na mɔgɔya yɛrɛ ma dafa yɔrɔ o yɔrɔ ko kun tɛ diinɛ na ye ko an k'a dɔn kira ka jama u ye kira dɔn n'a jogo de ye yan'u k'a dɔn ni kira ye kira dɔnna n'a jogo de ye i mana mɛn mɔgɔw dara kira la kabini a bangena a ma foyi kɛ min bɛ maasiga n'i ye wari min d'a ma a b'o de segin i ma n'i y'i ka gundo min kalifa a ma a bɛ sa n'a ye a t'a lakali n'aw ye layidu di ɲɔgɔn ma a b'a dafa yan'a ka kɛ kira ye kafiriw y'a tɔgɔ da ko sɔdikul amin muhamadu tiɲɛtigi muhamadu danayama kafiriw de ye nin da la bolibatɔlaw o y'a sɔrɔ a ma kɛ kira ye o kumana ko kira dɔnna ni jogo de ye yan'a ka dɔn ni kira ye docteur an ka silamɛya docteuratigiw jogo bɛ cogo di aw fɛ yen aw ɲɛ bɛ mɔgɔw la cogo di aw bɛ sɔn ka sa ka se ala ma tan aw jɔyɔrɔ foyi ma ye arabukan fɔ kɔ aw jɔyɔrɔ foyi ma ye kunna nata'allamu al-usula usula fiqhi fil madarisi wa ta'allamna al-mazahiba al-arba'a وحفظنا القرآن منذ صغير الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله أو جوربنا كندي والله جوه هلاكيرا شينجي وتكرا ديون غير دعنا ديوني جنيا دي شايرا يا أكبر دكتور أبغى كمفهوم غوي أها أيها الله يا أكبر
alhamdulillah ala k'i sara n'a sɔrɔla a bɛ faamu o tuma na n'an m'a lajɛ docteur an ka segin an kɔ aw minnu ye arabukan dɔnnabaw ye aw minnu fɔrilenba don aw minnu bɛ usulu fikiw ni usulu sariya bɛɛ dɔn aw ta bɛna kɛ a kalannen sigilen don ka dɔ lagosi ka dɔ jaga ka sira tigɛ dɔ ɲɛ mais jɛnɛya warala a ma kuma dulɔ bɛ ka kan min a ma kuma sinji tigɛra dangaden cayara foyi ma fɔ docteur o kalan ye mun ye diplôme jumɛn bɛ alakira bolo docteur wa nabiyun ummi ummiyun o de nana diɲɛ bɛɛ bɔ fili la kira min ma kalan a tɛ se k'a tɔgɔ sɛbɛn a tɛ se u y'o de fɔ ko ni kira tun bɛ sɛbɛnni kɛ ou bien a bɛ sɛbɛnni kɛlen kalan ko bangun bɛ kɛ kuranɛ na k'u b'a fɔ a y'a inventé ou bien a ye dɔ ta sɔrɔ k'o kalan ka sɔrɔ k'o ta o de la umiyu kɛra mankutu ye ko a tɛ se k'a sɛbɛn a tɛ se k'a kalan mais o de nana diɲɛ bɔ dibi la ka na sinjiw tugu ka kabako kɛ kira ma se min na kabako dɔ ye mun ye ka magangaw bɔ dulɔ min na ka dulɔmina bɔ dulɔmina na dulɔ la tɛ dɛ ka dulɔ joli bɔ dulɔ la i mɔkɛ bi dulɔ min fo ka taa sa i fa bi dulɔ min fo ka taa sa e yɛrɛ sɔrɔla olu fɛ dulɔ joli b'i la kabini i ma wolo i wolola dulɔ joli la ka mɔ ka tila ka na min daminɛ kira nana o de dulɔ jɔ pewu jazira arabiya la kunfin de y'a kɛ min ma kalan kɔni docteur a kɛra cogo di kunfin ye k'an da tile bɔ docteurw ɲɛna tiɲɛni ni ɲɔgɔn faga tile sera ka bɔ aw ɲɛna a bɛ mun na dɔ ma kɛ arabukan fɔ in na sa a tɛ arabukan in bila sa a ka julaka wulibali yɛrɛ ta a ka dɔ bɔ dulɔso kɔnɔ sa a ka dɔw bɔ jɛnɛya kɛ so kɔnɔ olu ka se ka furu sa kuma mugu in ni arabukan fɔ in a bɛ mun ɲɛ ittaqullah a ye siran ala ɲɛ k'o bɛ ban a ye ala dɛmɛ a b'a dɛmɛ ala ɲɛ b'an ŋaniyaw la dɛ diɲɛ tiɲɛna jogo tiɲɛna Sayyidina Umar radiyallahu anhu El Farouk don dɔ la a ye kɛlɛ dɔ labɛn a don silamɛ ka ca kɛlɛminɛ kelen don k'u labɔ Sayyidina Umar nana u bilasira nisɔndiyalenba parce que a ɲɛ bɛ jama min na ni ala sɔnna ni se man ka kɛ nin jama in na u taara kɛlɛyɔrɔ la ciden telimaw nana Umaru y'a bisimila a ko kɛlɛ kɛra cogo di a ko Umaru ma ko an y'a daminɛ sɔgɔma k'u ka ɲɔgɔn dasi fɔ fitiri ko nka fitiri bɛ se tuma min na ala y'an se silamɛw sera Umaru ko a ma ko silamɛw sera ko Umaru kasira mɔgɔw ko Umaru ma nin ye mun ye ala ye silamɛw se e bɛ kasi Umaru ko silamɛw tɛ se u ka caya t'u se u ka kɛlɛminɛ ɲumanya o t'u se a ko silamɛw bɛ se de n'u jurumu dɔgɔya ye silamɛ bɛ s'a jugu la de n'i jurumu dɔgɔya ye a ko k'a daminɛ sɔgɔma fɔ fitiri ninnu ma se a ko an k'an ka kasi a ko jama ti silamɛ se dɛ wa kɛlɛminɛ caya ti silamɛ se ala bɛ silamɛ dɛmɛ de ka silamɛ s'a jugu la n'i jurumu dɔgɔyali ye n'i kɛli ye ala fɛ a ko nka ni anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na n'an n'olu jurumu kɛɲɛna
ala b'a sen bɔ a la sisan jama ani kɛlɛminɛ o de bɛ se. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Docteur ni ye Faruku ka kuma ye. Siga t'a la. Umar. Allahu Akbar. Mɔgɔ min y'i sigi ka tiɲɛni ye i ma wuli k'i seko si k'a la ani tiɲɛnikɛla bɛɛ ka kan. Siga t'o la. Amin. Aw kɔni nana tiɲɛna ka fɛn dɔ de défend a b'a ka balo sɔrɔ o la mais a ye ala yɛrɛ défend ka fara. Siga t'a la. Allahu Akbar. Wulibali. U caman bɛ yen u bɛ dan yɔrɔnin dɔ la n'u tɛmɛna o kan dɔrɔn suraka b'u sara tigɛ. A bɛ tigɛ. mais suraka t'a fɔ mais ala t'a fara a kan. Siga t'o la. Allahu Akbar. Aw jɔnni bɛ yen n'a ko a b'i jogo kɛlɛ ka fara diinɛ kan surakaw tɛ sɔn k'a sara tigɛ o kama o a y'o kɛ. Siga t'o la. Allahu Akbar. A kana mɔgɔw nɛgɛ ka taa jahanama kɔnɔ. Allahu Akbar o tɛ kɛ. Ni bosibila ye. Siga. A caman nana k'o de défend. O kɛra. Kɛlɛ min bɛ yen o belebeleba b'a la. Ala delila ka Bani Israilakaw ka jamana bɛɛ halaki. A ye Jibirila wele a ko Jibirila ma taa ninnu bɛɛ halaki. Jibirila taara jamana na k'a b'a halaki a y'a sɔrɔ dɔnniba karamɔgɔ sɛbɛ maa 10,000 ni kɔ de bɛ yen minnu bɛ siran Ala ɲɛ u bɛ Ala bato. Dɔnniba ka bɔ Ala bolo cogo min na Jibirila siranna. Jibirila seginna ka na ko a bɛ sɔrɔ ale ma kuma in fɔ ko Ala n y'a sɔrɔ nin dɔnniba hakɛ in de bɛ yen min bɛ siran e Ala ɲɛ. Ala ko Jibirila ma a daminɛ olu la. Fɔlɔ o karamɔgɔw de la olu ta tiɲɛ fɔlɔ i ka sɔrɔ ka dugu tɔ halaki. Alakira sɔlɔ salam ale de bɛ ka nin lakale an b'a Aisata ye. An b'a Aisata ko kira ma o kun tɛ seli wa kira ko o kun bɛ seli e o kun tɛ sun wa k'o kun bɛ sun e ko minnu halakira ko wa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ko karamɔgɔ in bɛɛ bɛ sun u bɛ seli u bɛ siran Ala ɲɛ u tɛ Ala kota fiyewu ko nka tiɲɛni kɛra u ɲɛna u ma kuma tiɲɛnikɛlaw fɛ k'o de la olu ni tiɲɛnikɛla bɛɛ ka kan ni Ala yɔrɔ. Jibirila a daminɛ olu la karamɔgɔ ninnu na Dakatir duguturu a bɛ cogo di aw minnu ye kalanbaabaw ye ni an b'a Aisata ni Alakira ka kuma ye kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu k'u kun tɛ ɲɔgɔn bɔ kojugu la o tuma na aw da de bɛ mun na ni halaki nana dun a bɛ tɛmɛ aw kan karamɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ Ala de ye tiɲɛ ye foyi tɛ Ala kɔ a kana jɔrɔ garisɛgɛ bɛ Ala de bolo mɔgɔ bɛ yen kabini o wolola o tɛ arabukan mɛn olu de bɛ k'a ka sow jɔ olu de bɛ k'a ka misiriw jɔ Ala kama kabini o wolola u tɛ arabukan mɛn mais Ala sɔnna mɔgɔ min tɛ docteur ye a tɛ arabukan yɛrɛ mɛn o bɛ ka misiri jɔ ka d'e ma e t'a dɔn garisɛgɛ bɛ Ala de bolo i bɛ Ala bila ka jɔnni minɛ tiɲɛni kɛra faamaw a ka cadeau filɛ cadeau wɛrɛ t'an bolo ka d'a ma Ala n'a ka kira ta kɔ fanga ye Ala ka sɔn de ye dakaw don kabini ma na Ala tilalen de nka n'Ala y'i kɛ faama ye a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye o a kɛra ministre ye o a kɛra directeur de travail ye o a kɛra baara ɲɛmɔgɔ si o si ye i k'a dɔn Ala bɛ ka kelen dama de fili la i bɛ baara min ɲɛmaaya la i bɛ ka mun k'a la n'i ye ɲuman k'a la Ala b'i dɛmɛ k'i sutura k'i ka tɔɔrɔ kɛ hɛrɛ ye o bɛ kɛ dɛ Ala bɛ mɔgɔ ka tɔɔrɔ kɛ hɛrɛ ye mais n'i y'a yɛlɛmɛ k'a turu a kun kan k'i ka so fa fasodenw joli la ani baarakɛyɔrɔ nafolo la nkalon kan i labɛn wari o wari bɛ banque la ka n'i jigi da o kan dɛ n'i jigi ma da Ala kan f'i ye Ala ka jɔn tɔɲɔ Ala bɔyɔrɔ ka ca o de b'an ka bi o
Mali kun tɛ Tunisie dɔn, Mali tɛ Maroc dɔn, Mali tɛ Faransi dɔn, Mali tɛ Amérique dɔn ko maa bɛ taa furakɛ yen. Allahu Akbar. Mali kun bɛ min dɔn Ala bolo ani gejumanw n'u banana u bɛ taa yen. Allahu Akbar. Ngɛrɛ bɛ n dimi, ngɔnɔ bɛ n dimi, kunkolo bɛ ɲini ka ci. U b'a fɔ ngɔnɔ. U bɛ denmisɛn dɔ wele taa nin yiri ni nin yiri in bɔ ka na. A bɛ d'a ma i taa nin di muso ma a ka nin tobi. Sɔgɔma i ka soli ka nin min i k'i koko 2 kɛ n na. Siga t'a la. Bilahi bana b'a la. A bani. Kunkolo bɛna ci. Wusula de bɛ d'i ma. A wusulaw bɛ yen koyi. A bɛ yen dɛ hali sisan a bɛ yen. N'i y'i kun y'an ka kun. Olu kuma wusulaw. Hali n'i kunkolo citɔ don Ala bɛ sɔn i bɛ lafiya. Allahu Akbar. I tɛ taa Maroc. Ayi i tɛ taa yen. Wa joli dɔw t'a la dɛ. N'i ko joli ne e cɛ joli. E yɛrɛ de bɛ t'i miiri sa ni taafe ni b'i bolo i bɛn'o d'a ma a b'o d'a muso ma. Ni 20 b'i kun i b'o di. Wusula ninnu bɛ di dɔrɔmɛ 10 minɛ. Bɛɛ bɛ kɛnɛya. Siga t'o la. Mais Ala ko n'a a yɛlɛmɛna ne yɛrɛ bɛ yɛlɛmɛ. In uttum udna. Allahu Akbar. N'a segira a kan ne yɛrɛ Ala bɛ segin a kan. Allahu Akbar. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ala ti jamana si du si mɔgɔ si ka hɛrɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye fo ni yɛrɛ ye dusukun yɛlɛmɛ. An dusukun yɛlɛmɛna. Kunkolodimi fura ninnu bɛ yen. N'i y'a bɔ bi i b'i kunkolo yanga kunna sisi bi kansɛri bila i la k'i fa a ti foyi ɲɛ. A faamuna a ti foyi ɲɛ parce que barika yɛrɛ tɛ yiri la bilen o min y'a turu barika t'o la barika bɛ k'o yiri la. O kumana e faama e bɛ ka fasodenw joli min directeur de travail ɲɛmɔgɔ e bɛ ka fantanw ta k'i kun sɔɔni muso b'a tigɛ ka ja ko a kunkolo b'a dimi o b'a fɔ ko a jiginna a disi la. I bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen Ala b'o fana f'i ye dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ dɔrɔn bana in tɛ Mali bana ye dɛ a bɛ taa ni nin ye Farajɛ la Mali bana don e ko furamugunin kelen k'a ni kɛ ji la dɔrɔn k'a d'a ma n'a y'a min a b'a la nka non mon frère a daminɛna koyi fantanw joli min b'i bolo dɛ a bɔli daminɛna avion bɛ se bɛ taa ta i muso bɛ taa Maroc o t'a ɲɛ a bɛ taa Tunisie u bɛ taa n'a ye Amérique a bɛ tila ka na sa i bolo yan a bɛ bɔ de barika de bɛ bɔ a la pewu mais hali sini ni faama min y'i tilen ka baara kɛ tiɲɛ kan ka faso ta to a bolo walahi ni muso ko a kunkolo b'a dimi aspirini kisɛ 1 ɲini a ye a tɛ taa yɔrɔ si n'a y'o ta Ala b'a fɔ Jibrila ma a ye muso in kɛnɛya cɛ ye ladiri ye dɛ a kana kungo se nin cɛ ma a y'a to a muso ka kɛnɛya a b'o furakisɛnin ta dɔrɔn i b'i to baarakɛyɔrɔ la ten ka telefɔni ta alors Jɛnɛba a bɛ di lafiyara koyi ne filɛ fɔ bulonda la a y'a janto ninnu na su in na Mado e kun ye nafila labɛn wa su in na dugawu min bɛ yen n'o ye dugawu masuuru ye ni diɲɛ bɛɛ b'o fɔ ɲɔgɔn ye o de ye a bɛɛ bɛ min dɔn Allahumma anta afuwun innaka afuwun mais dɔw b'a fara kan ko kɛrimun 2 de don a bɛɛ ka kan innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni o ye dɔ ye innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna dɔ ye laban ye fa'fu anni o kɔrɔ ye yafa ne ma filanan ta ye fa'fu anna yafa an ma a fɔ cogo ni yɛlɛmɛni in de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Allahumma innaka afuwun o tumana dɔw bɛ kɛrimun fara kan n'i y'o fara kan a ka ɲi n'i y'o bɔ a la o t'a tiɲɛ
u ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko n'ala ye lailatul qadri su yira an na ko an k'an ka dugawu jumɛn kɛ a ye dugawu caman de fɔ a ye caman de fɔ nka nin kɛra masuhuru ye dugawu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna o ye i ye mɔgɔw fara kan i denw ni somɔgɔw o ye anna ye nka n'i ko anni yafa ne ma a fila bɛɛ b'a la fa'fu anni ala yafa ne ma fa'fu anna ala yafa ma a b'a janto la k'o sɛbɛn kɔrɔ kɛ u ye ngɔri ko k'a laban ni baya ye anw dala y'o ye anw dala ye baya ye baya bɛn tɛ mɔgɔ dɔw ma n'i ko baya dɔrɔn u jabi tigɛ u bɛ taa kuranɛ ta ka taa kitabu ta k'u karamɔgɔw wele arabu jamanaw na ala tilalen kɔ o ye dɔnni ko ye dɔnni tɛ hali ni sɛtanɛ b'i kunkolo kɔnɔ diɲɛ bɛ danbetigi bɛ jɛnna ni baya ye danbe bɛ maa o maa na fara walimuso la kana fila fara ala kan kana suyani kɛ kana mɔgɔ faga kana namara kɛ ni kira muhamadu ye min fɔ o kɛ jeni bɛ ban nin ma danbetigi jumɛn ye ban bɛn an bɛ min fara a kan anw tɛ alakira ka sahaba kelen dɔn min ma nin layidu in ta an t'o dɔn anw t'o dɔn dɔ ko dɔw sara ko ka sɔrɔ nin layidu in ma na olu sara jɔnɛ kosɛbɛ dɛ abubakari tuubira ni nin layidu in de ye sidik abubakari sidiki tuubira ni nin de ye ni mɔgɔ min san bɛ ka sɔrɔ nin ma na o san bɛ jɔnɛ dɛ nka an b'a dɔn kɔni mɔgɔw sara olu ma seli u ma sun u ma jagabɔ u ma hiji u bɛ alijinɛ dumayɔrɔ la Seydatu Khadija far'o kan alakira muso a selila yɛrɛ koyi mɛ a y'a sɔrɔ an b'a fɔ min ma seli n'o ye seli faridali ye o y'a sɔrɔ ala ma seli faridaya fɔ seli kun bɛ yen ka sɔrɔ a ma faridaya kira ye abubakari dondo silamɛya la abubakari sidiki y'i tɛgɛ da tigɛ ka baya de kɛ Seydina Umaru y'a kɛ ten Usmani y'a kɛ ten Asadulahi y'a kɛ ten El-Ghalibu Ali ibn Abi Talib e y'a faamu wa o de la alakira ko i ka kasi i ɲɛji kana jɔ fiyewu kuma jumɛn ala zamanin qalla fihi al-awfiya wa hatta al-ahibba wa asbaha al-kadhib wal ghadar wan nifaq asasan lil baqa'i Sidna Ali de ye nin fɔ dɔ ye dɔ de nana Sidna Ali ɲininka a bɛ fɛ ka yɛlɛ a la quoi comme Sidna Ali tile fitinɛw de wulila mɔgɔw fagara niw halakira fitinɛ camanba kɛra fo ka taa se Ali yɛrɛ ni toli ma la dɔ nana Ali yɔrɔ la a bɛ mɔkɛya la de o nana ɲininka ko Ali ko mɛ Abubakari tile tɛmɛna fitinɛ tɛ yen Umaru tile tɛmɛna fitinɛ tɛ yen a nana se e tile ma fitinɛ wulila o tumana mun de kɛra a bɛ fɛ ka mun kɛ Ali la Seydina Ali ko a ma a ko tiɲɛ don ko Abubakari ni Umaru k'o kun bɛ ne ɲɔgɔnnaw de mara o kun bɛ kiiri kɛ ne ɲɔgɔnnaw de kunna ne Abubakari ni Umaru ne ɲɔgɔnnaw de kun b'o ka mara la ko mɛ e ɲɔgɔnnaw de bɛ ne ka mara la ko o de ye fitinɛ caya a sɔrɔla ka nin yɔrɔ in de fɔ a ye a ko kira ko i ka kasi n'i kɛɲɛna ni sanga ye qalla fihi al-awfiya ko kira ko i ɲɛji kana jɔ fiyewu n'i kɛɲɛna ni waati ye diɲɛ don dɔ la
ni layidu dafala dɔgɔyara ko i ka kasi u b'u kale ala la n b'i fɛ u b'u kale kira la n bɛ sa i nɔfɛ u kɔ don dɔ u bɛ min fɔ a n'o tɛ kelen ko ni layidu dafara dɔgɔyara ko i ka kasi wa hatta al ahibaw kira ko k'ale tuma na ko teri man ca min n'i ka to dun min n'i kɛ voisin ye an ka voyage la an ye sigiɲɔgɔn ye min na n sigi ka baro k'i fɛ a ko ni teri dɔgɔyara ko i ka kasi teri man ca o ayi i b'i teri dɔ de n'i ye tasuma sɔrɔ kitabutigi y'o de fɔ ko balima ka ca kojugu n'i ko i b'a jate nin ye ntɛnɛmuso den ye nin ne fa bɛɛ bɛ fa kelen na o nin mɔden ani ne ba a bɛɛ ye mɔden kelen ye ko balima n'i ko i b'a jate ko a ka ca dɛ ko nka ni tasuma y'i sɔrɔ ko i b'a dɔn a ka dɔgɔ ko bɛrɛ tɛ n'i ye tɔɔrɔ sɔrɔ i b'a dɔn i balima man ca Seydina Ali ko kira ko ni teriw dɔgɔyara ko i ka kasi jɛɲɔ de ka ca nka teri ka dɔgɔ dɛ wa asbaha al kazib ko ni galo labana wal ghadar ani janfa wal nifaq ani adamaden nafigu asasan lil baqai n'o kɛra balo yɛrɛ sipasima ye i tɛ se ka balo bilen f'i ka kɛ nkalontigɛla ye ka kɛ janfanci ye ka kɛ nafigi ye ko ni o sipasima kɛra balo ye ko i ka kasi Seydina Ali ko cɛ ma ko e ni ne bɛɛ ka an ka kasi fitinɛ kun tɛ Abubakar tile la fitinɛ kun tɛ Umar tile la parce que ne ɲɔgɔnna de tun b'u ka mara la nka fitinɛ wulila ne tile la parce que e ɲɔgɔnna de bɛ ne ka mara la o de y'a kɛ mana a y'a janto ninnu na an labanna nin de la bi kira ko i ɲɛji kana jɔ dɛ ni layidu dafala dɔgɔyara nin ye kumaba ye koyi layidu dafala dɔgɔyara teri dɔgɔyara galo janfa nasugiya o de kɛra balo sipasima ye pour que i ka balo i ka sipasima bi kɛ nin de ye ko n'o kɛra ko ɲɛji kana jɔ bilen an fila tile la nin ala ka don an n'u cɛ amin ya rabbi ya rabbi o la baya o y'anw dala ye o bɛ ka kɛlɛ mais minnu b'a kɛlɛ o ni ala bɛna ɲɔgɔn ye baya nana kuranɛ de kɔnɔ yan'an ka se kira ka hadisaw kira ka sahaba tɛ yen min ma nin layidu wallahi ala ye cɛw di an karamɔgɔ dɔ ko n ka n da de ko n denw b'a bɔ wallahi u b'a bɔ nka ne yɛrɛ ne ti aw kan bɛ min ma n'an ka foro kun don ne kun bɛ daba d'u ma nka nin tɛ an ka foro ye dɛ nin ye ala ka foro ye ne yɛrɛ bɛ n daji parce que n'u taara ne fili dingɛ kɔnɔ ne mana mini min sɔrɔ ka taa ye ne n'o b'an guru ye u bɛna tɔ kɛ cogo min na yan n t'a dɔn kuma ne yɛrɛ k'i ta k'i kun ka taa n bɛ ka k'o de kɛ ala k'an n'aw dɛmɛ jamana ye ala k'a suma ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ni maa min ko hɛrɛ ka don Mali kɔnɔ ala ka hɛrɛ di an n'o ma mais ni maa min ye jamana in kanu ni tɔɔrɔ ye ala k'a jigin o kan ala ka jamana kisi an bɛna kira ka kuma fɔ sɔlasilam ala y'an bila min na n b'a dɔn denmisɛnw tilala ala kaban kuma na ne b'a tɔ dafa ko an ka jɛ k'a kɛ n'a labɛn ou bien a y'a kɛ kaban de wa an b'a laban n'a ye sa kɛ a fɔlɔ n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ
alhamdulillah an baden tabe shirfila la jabaw ka fo ka wali mando ka nyama dalla nin tunye sungalot le mugani wolon vla shuye ipodram balon chikena baka ka be makalot le bisaba ma samba flani tan konon toyna an karamgo kala selinona alil makam sayyid sharif usman madan haidara sigida chama me ala bolo ala ko irane nawla akambe jiya watiwere wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila dabali jugu kem